alors le parlement n'a commencé à tourner les politologues d'opinion comme balima ou nouvelle dumambao de baby nouvelle fola et jumenye balima ou oyeko moi nous kelebe ka sanction ta Mali contre la CEDEAO moko kelebe ka sanction min ta Mali contre la balima ou ko Mali avocat do taka cour de la justice de CEDEAO là ko sanction bela jelen ka bela jelen borai oye bonne nouvelle foloye balima ou bonne nouvelle flana e jumenye balima ou mbo oro fo ka daka mena bidati fala balima ou billet jeudi 24 mars 2022 Malien Tchena Mousso démissé ani makoroba ka fo awnyana ka fo ko bonne nouvelle baden de baby bonne nouvelle folo e jumenye ko Assimi Goïta tetara Ghana blé Assimi ko kale teta Ghana blé ko tagali ka borama pew abe ministre job de black ata Ghana oye bonne nouvelle folo yi bonne nouvelle flana e jumenye ko CEDEAO mogo ye sanction mi kanga kantanga war soro iye moi la Malimao ko war be bo ko Mali war be sigi na Mali bangila bebe ni ka sara soro awa Mali bena dia Malimao ne bonne nouvelle yede bonne nouvelle sabana fra jume tukuni Malimao anga premier ministre Shogeli atakara Qatar Doha ube fenga do la no donc ube ka nyonyo ke ube ka fait place sur place Mali ame Mali kura mi no fe Malimao abela jele be kanya awa Mali ka war kuram ganga créer au baraw fana be sina Mali yere be na bo CEDEAO yere fana na ala teme Malimao aida assimila okada Shogela ngoni son jalendo mwa salendo ntaro me kuma mi yere fo tellement ni son jalendo ntaro me kuma mi yere fo bli Malimao o bonne nouvelle de be ka fo awnyana jafa jomu fana ku sigilima Mali contre la Malimao mena janfa in koro mena sekere fo bela jelengena wuk me fe ka Assimi wole de CEDEAO me fe ka Assimi wole de CEDEAO ya donc ka malotola de do CEDEAO me fe ka Assimi wole de ka janda Assimi nga wala sa nin ko shika na se ka ke oh ko ya avocat d'etat ko sanction mun kela Malika ko Mali ta warta Mali ta sara warta BCAO la et UEMOA la ko Mali gagnera ko Mali ga war bebe sigi Malika kesu la bli kesu la sisa awa bebe na ka sara sorol damne Malima o anyo le fo yina sa baraka be Mali la sa ay wale opposant ku commencer ka bol le damne sisa tle flyna uni u bora u kuma be ka ndeke kelege blede Mali politicien do tara kasibi ou be kasi de la bigoy Mali politicien do tara kata fo CEDEAO lo ko no ku kana sanction boy aywa sanction mu manga wareka kanga warte bo kanga transaction te ke awa Mali gagnera ko Malien Mali gagnera bi Mali gagnera sini ame kaika fo ame sigu ka fo ame Malien dem bela jele fo ame gaw ka fo ame tomutu ka fo ame kidali ka fo Malimao o bonne nouvelle de be awa arbe be na kola maga tle fly fanala comme nyoma delicada dans l'histoire Malimao moi do be ntena ndado la folo ma ese kan calmer folo mais wala nouvelle tout monde be sara la kana o te mena ko fe ka bala Malimao mena kala awne ambe je kala me nyongo fe anya a information sur partout avec Facebook fan bebi ka fo Mali be oro mina bi vraiment amba fo bi tare donc Malimao mena a oro kala sa awne ambe je kala me nyongo fe anyo de fore ame Mali kura mi no fe awo Mali kura de be ka josi sande amba fo bravo au président Assimi. La décision de l'UEMOA, voilà, et le Mali remporte la bataille judiciaire à la Cour de justice de l'UEMOA contre la CEDEAO. La Cour ordonne la suspension des sanctions économiques contre notre Maliba. Victoire du peuple, victoire du colonel Assimi, victoire du maréchal Assimi. Malimao, le bâtonnier Moustapha Cissé, l'un des avocats de l'État malien, annonce que la Cour de justice de l'UEMOA vient de rendre une ordonnance portant la suspension des sanctions adoptées contre le Mali par les chefs d'État de la CEDEAO. CEDEAO Nyamogo Ben Malola Bi. CEDEAO président Ben Malola Bi. Ou comme fait de ka Assimi wole ro kataka ko jugu do ke Assimi la. Ou ba do ku maloto do. Aywa Mali avocat do be ko Moustapha Cissé. Oye Mali avocat ba do la même Moustapha Cissé fou. Malien Moustapha Cissé de Oula ki Chesri. Ko fo sanction de kabo Malika awa sanction bora Malika ngoy ko Mali war bebe sigi ngana Mali kesula ko bina Mali kono de ko sanction illégale et illégitime ala ye Shogeli ka tie bangebi ala ye ministre job ka tie bangebi ala ye président Assimi ka tie bangebi bi Malien be kanga boki disi goshini Malien ye bi aw de gagnera anye CEDEAO boka bi ka CEDEAO la maloya abeni ala cha be malola bi Mali politicien munu be fe ka bokolu te Assimi rekoni
ko le 25 mars 2022 ko lu be boko ka bolo mine ko lu be boko sugaro prix yelela ko malo prix yelela ko sungalo sera aywa malien ayo daga sinoko koy kele bana peu sanction ko bana peu awa ko sanction bora e peu sanction économique kanga waru te table ko ka BCEAO fermé ko ka feu fermé awa Mali gagnera CEDEAO justice mogo be CEDEAO kono olu ko bina Mali kono de ko bina Assimi kono de ko bina Mali kono de ko c'est le Mali qui a raison ko c'est la CEDEAO qui a tort Mali ma faut ko bravo à la justice malienne ama faut bravo à la justice de la CEDEAO Mali est ou Suède Mali est plein de dons CEDEAO présent contre là ame munya fo Assimi ngena Assimi kana bouger ka Bamako na bora Bamako ni katila Assimi kana li Bamako kibeta kulikoro kana Bamako kibeta kutala ble ake ala kama ikato Bamako konnana Assimi iyo malode ou kunte fo ka malode de ou kume fe ka Assimi wole de ka problème na se Assimi ma bi Mali gagnera CEDEAO contre la bi ama ngini Mali sorasi fe bebe sur le front aw kana diminde afrako ou benana fenga udi ou benana gradu di sorasuma ko ka ke lo fenge fly low fly aw kana dimi mo me Mali surasu kuna bi Sadio Camara wallahi ale yɛrɛ kun bɛ marifa ci yɔrɔ la a bɛ ni ala na kira cɛ a bɛ ka baara taabolo dɔn a bɛ Mali fɛ a bɛ Mali surasiw fɛ maliyɛnw ko CEDEAO cour de la justice ko sanction mun kɛra Mali la k'a sanction wulila ko Mali bɛ se ka taga wari ta cogoya min y'a diya UEMOA la Mali bɛna ka wari créer CEDEAO mɔgɔ jatigɛlen b'o la o de y'a to n y'a fɔ ɲɛna Macron de bɛ fɛ ka ko bɛɛ tiɲɛ Macron de téléphone ta ka ci Ghana président ma ko Ghana président ka ko bɛɛ kɛ ko ka Assimi wele u tun bɛ fɛ ka Assimi faga de Assimi fagali plan de kunna bɛnnen bɛ CEDEAO bolo ni Assimi kun ye avion ta dɔrɔn Assimi bɛ se Ghana dɔrɔn u tun b'a fɔ ko Assimi tɛ président la Mali politiciens bɛ sɔrɔ ka bɔ Bamako kɔnɔna na ka yɔrɔ bɛ minɛ ka uru bɛ minɛ k'a fɔ ko non ko Assimi tɛ président ye u bɛ Assimi minɛ ka don kaso la CEDEAO la o de kun y'u ka plan ye n bɔra secret kalama n bɛna secret dɔ fana ɲɛfɔ aw ɲɛna bi Ghana président Nana Afugo denmuso bɛ baara kɛ Macron ka palais kɔnɔna na Malien bɛ ka secret ba de fɔ aw ɲɛna bi koyi Ghanaiens ka président mun bɛ yen ko Nana Afugo n'ale ye CEDEAO président ye bi Faransi kɛlen bɛ ka baara d'a ma awa kɛlen ma bɔ fɔlɔ dɛ Faransi président o ni Ghana président denmuso bɛɛ bɛ baara kɛ Faransi président ka palais kɔnɔna na awa secret de fɔlen filɛ ɲɛna mɔgɔ caman tɛ nin kalama dɛ n ka radaru bɛ Macron ka palais kɔnɔ bi n ka radaru y'a yirɛ na bi ko Ghanaiens ka président Nana Afugo k'a denmuso bɛ baara kɛ Ghana président ka palais kɔnɔna na o de y'a to ani Ghanaiens ka président ka di bi wallahi e Jerry Rawlings faga Nana Afugo ye Jerry Rawlings faga wallahi Ghanaiens bɛ Mali fɛ Ivoiriens bɛ Maliens fɛ Ghanaiens bɛ Maliens fɛ Sénégalais bɛ Maliens fɛ président minnu b'u kunna olu de tɛ Mali fɛ an kana fili peuple ani président na dɛ n balimaw Assimi ye barika den de Assimi ye duwawu den de bi an gagnera koyi an gagnera CEDEAO contre la awa bɛ malo la bi u tun bɛ fɛ ka nin de kɛ u tun bɛ fɛ ka sanction to yen de u y'a ye k'a fɔ ko malotɔ don u balila ka Assimi wele u tun bɛ fɛ ka kɛ i n'a fɔ olu bɛna sanction bɔ Mali kan k'a sɔrɔ u batilen bɛ u malolen don u t'a dɔn u b'u ko yɔrɔ min u b'u ja yɔrɔ min u tun bɛ fɛ ka Assimi wele de k'a kɛ i n'a fɔ CEDEAO de bɛna na ni sanction in bɔ yen jaa Mali gagnelen bɛ Mali ye plainte min don Mali gagnelen bɔ plainte la CEDEAO t'a fɛ o ka bɔ dɛ CEDEAO tun bɛ fɛ k'o kɛ i n'a fɔ olu de bɛ fɛ k'o plainte bɔ yen mais cour de la justice min bɛ CEDEAO kɔnɔ olu ko Mali jo don ko ka sanction bɔ Mali kan bi ko ka sanction bɔ Mali kan sini an b'a fɔ ko bravo à la justice malienne Maliens o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la complot juguba dɔ fana bɛ yen nɔ Union européenne ni muso in de bɔra san nɔ ni muso in de bɔra ko la présidente de la commission européenne Ursula von der Leyen appelle l'Union européenne et Washington à sanctionner les pays africains qui ont voté qui ont voté contre et abstenu à l'Assemblée générale de l'ONU sur l'Ukraine. Comme Afrique pays au pays, Afrique dugu o dugu, kama boko ka fara Américain ni Fransika, comme Mali, ani dugu o dugu koma fara Fransika, koka irisu kele Ukraine problème na. Ni musoni ni me barake Union européenne diplomatie nyamongo de do ako koka sanction ke Malika koka sanction ke dugu o dugu no ma fara Fransika contre Ukraine ko dugu o dugu be ka irisu de me contre Ukraine koka sanction bi abeka
ni Union Européenne diplomatie nyamoko bade atoko de ko atoko ere ka jandone atoko ko Ursula ndara Ursula de do ko Ursula von der voilà Ursula von der ni musoyi mbalimaw ni ne bora ko ka sanction ke Mali contre la ko parce que ko Mali ni dugo ko ni mogo be irisu fait ko o dugo ko ka sanction ke u contre la ou be malola bi France malola Mali ye bi CEDEAO malola Mali ye bi depuis ala ka jinye da farafin dugu ka wuli qui décide à France d'ici là qui décide à CEDEAO d'ici là ka CEDEAO malo awani CEDEAO ko banene pew CEDEAO malola asimiye bi CEDEAO malola asimiye siri asimiye CEDEAO boka bi qui sendra kanka ka CEDEAO lebu qui daji to kunchemachela Malion ayaw disi goshini CEDEAO ayaw disi goshini asimiye Malion ayaw disi goshini shogeli ayaw disi goshini ni transition ye bi Mali gagnera bi sanction be Mali contre la bi CEDEAO justice mo ya ira ka ko sanction moi justice mo o ya ira ko sanction ko bina asimi kono de ou bina shogeli kono de ou bina Malion de kono a Mali politicien nye caché d'amener depuis 6 ans Mali politicien ko me fait ka bode le 25 novembre chini vendredi 25 mars ko lu be bo côté asimi reconnu blé ko geleya be Mali kono olo yera ko me ka ala deli geleya mina o shira caché la kuno foka duguje Mali politicien o shira caché la kuno foka duguje ko sanction mun kera Mali contre la ko ka ke ala ka ko ka sanction boy u tara do soma ka kata do moruka ka ko beke ko ka sanction boy mais ala ma sanction ala ma ayira ula donc balimaw ame mun na fa bela jelengena ça c'est la victoire de tous les peuples maliens ni malien de bela jelen ka victoire di ka nya fo bela jelengena ka fo ayaw disi gosini malien yayi ayeto asimiko wallahi malien segu kaw aw ka do minena kitakaw aka do minena Mali karamogo Mali somaw Mali pasteru Mali chrétien Mali somaw Mali dugutigilakaw Mali doninkelaw Mali furabolaw Mali moriw Mali somaw aw bela jelenga do minena bi awa anga to asimiko bi mogo shikera bi mana mogo ka plan kono ble ni anga victoire finale de bi kayira awla ali bi janfatiu matlaw ka barawla de ali bi janfantiu be barala mais ni ala sonama la victoire revient au peuple malien Maliens anga disi goshini asimiye Maliens anga disi goshini shogeliye la victoire c'est aux Maliens Maliens a beni ala na chrétien ne segu tongara nisonjara bi ali ni Afrique ali américain noiru ubu disi goshini asimide ali Camerounais Guinéens Ivoiriens imrata je ororo niko ki Malien bi ala ni asimi sababu ala ni shogeli sababu Maliens wallahi ayo disi goshini Malien bi ni oron dewni yere wolo dewni fle Mali kuna bi uya Mali kuna wolo bi Mali surasi munu na be kelege yorola aw kana dimi wallahi aw bebe na promotion soro aw be na gradu soro aw kana dimi Sadio Camara manyina aw ko Sadio Camara ko ka fo Mali surasi fen ni be marfa chila ko aw bela jene mena jala soro kateme mais aw kana dimi ale Sadio Camara be sa Mali surasi no fe Sadio Camara Mali surasi munu tara Kidali surasi kelemu ma boli surasi kelemu tura kale be sa Kidali ko ka to ya kasa ko wallahi ko la patrie ou la mort o Sadio Camara di le ministre de la défense le digne fils du Mali Assimi Goïta Sadio Camara colonel Ouagé colonel Modibo Kone colonel Maliki Diaw nunu ye kelekelaw de nunu ye chefarinsiw de nunu ye sunjatasiw de les 5 colonels ambe saw no fait bientôt les 5 maréchal Assimi maréchal Ismaël Ouagé maréchal Maliki Diaw maréchal Modibo Kone maréchal comment on appelle Sadio Camara aw bela jere de bela ke maréchal ye ala teme donc malien biye chini ala kale benison jara bi aw beka disi goshini malien anga to transition ko vive le Mali vive la transition akambesha